Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. أمبالما أؤمن مترفل مشرف لا تيفي جبرنا نواتينا ملكنا أني ملكوها فولي أني ولن يمندون ويا أودي تاي بيواجلو كنكا أمي كايبا جباتي جاكولو بامي مي كاي نابي ويلي أهل الفايد التجانية لا دادو أفسان ووسا كسانغاني شيخ أحمد تجاني رضي الله عنه علي بانجلي nisɔdiyalu hukumu kɔnɔna u bɛ baara caman boloda k'a daminɛ ni kuranɛ kalanw ye wazifaw fo ka taa se wajulu kɛnɛw ma. Alhamdulillah ɲinɛn fana u y'u ka ni laada in lakile ka bɛn octobre kalo ma san 2020 ni ɲinɛn ta bɛnna a tako 4nan ma. Sufɛla fɛ surafana tɔw dunnen kɔfɛ wajulu kɛnɛ ba sɔrɔla ka sigi. Wajulu kɛnɛ in yɛrɛ nun donna ni buruda kalan ye n'o ye alakira kisi nɛɛma ba ma ale mankutulikanw ye. Wa wajulu kɛnɛ in kan an ka zikiridala caman de kun bɛ kɛnɛ in kan. صلي وسلم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم. Wa an ka kɛrɛ in la masayalen don na an karamɔgɔlakaw caman de n'olu ye ɲɔgɔn falen kuma na k'a daminɛ ni an karamɔgɔ Usaz Bayi Jara ale bɔra ka kuma kunfɔlɔw lase jama ma. An bɛ Ala tanu ka tila tun ka Ala tanu ka yafa ɲini Alahu Taala bolo Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ jurumu yafa. An ka jurumu yafalen kɔfɛ an b'a ɲini Ala fɛ an faw olu faw fo ka se an fa dama ma Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ jurumu yafa. Olu ka jurumu yafalen kɔfɛ an baw olu baw fo ka se an ba Awa ma Ala k'u bɛɛ lajɛlen kɛ jurumu yafa. Olu ka jurumu yafalen kɔfɛ den minnu bɔra an na ani den minnu bɔra olu na fo ka se diinɛ wuli se Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ jurumu yafa. Ala k'an yɛrɛ kɛ maa ɲuman ye Ala ka ne maa ɲuman ci.
آمين يا رب ala ka maɲuman bɔ an bɔnsɔn fana bɛɛ lajɛlen آمين يا رب bijahi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam الله عليه وآله وسلم tayyib نعم a ye kuma di ne ma أتى ne kun bɛ fɛ a kɛ kuma di an karamɔgɔ ma أتى nka نعم walanda ala kɛra kɛ kuma kan نعم an bɛna halisa dama dɔ fɔ dɔrɔn نعم k'an da den kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam ko وسلم قل لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه ها أوه. كما إذا كان مؤمن دافع يا أبدا نعم في هرم كني إيره نعم يو هرم كني يبان مسلم يوم ها يبان مسلم يوم نعم أكيد هرم كي هرم نعم أكيد تورو كي تورو ناي تورو سري ناك جك تورو بارانيوم في ناي هرم فنا سري ناك جك هرم بارانيوم في كتما بفيما يمون دفعه الحمد لله لك أقول أنكر موكين نعم أستاذ بالاج نعم حربي مومال ها حربي مومال أدي بقول فاي مو باجي تمننا بالاج يموني أها بالاج تمننا بني بيك أدي بقول بركة على قسم أها أكيد أكثر والله على نكا باقي جونسون نعم أكيد سيرة الدمسنيا كولا أها أكيد سيرة كأوكي مكرا نعم na ala yi kanu نعم isra na ala ye نعم abe fendi ma halima ma ko mo muso ها أدي بقول ala yo ke balaji الحمد لله an kay ko be نعم an diye be نعم an kay nge fara balaji ka kadema ko baraka أدي بقول الحمد لله والله aya ndem glanye نعم aya muso glanye نعم aya mbanmo glanye أتى ke tijan ya takaduma أدي بقول ko de wa atasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraq ها balaji ye ninke أدي بقول anye be nyugona koy نعم mawo ma ye baram mun ke duguin kono أتى ni ko ala ay ko akira Aha. wala nabi fe أدي بقول جل أقول أقول balaji amana hero so نعم abe here ko ni islam be سكاري بقول والله aw jon site here so ka kanni ban maslama nyugonye نعم fo ala ke fendo dima سكاري بقول mbe kuma chama ngo wajili ko mbe sakafo أتى wa ala ke ma ba do kun kera ala ke nyana nyana jon fla kun kera نعم kele du kulo sa bal maslama doma أها kele ndo e du kulo fram نعم ngani balma ken Naam. aketo ka ka du kulo so asmanse نعم adara beni sanu keshi أتى ay sanu keshi ta kita na bal maslama ko mu du kulo fram أها ako malo inyina ni ke sanu keshi de ko wa wala yoro de tunini la Aha. ki sanu keshi fere balma ken ye sanu keshi la نعم aka balma do mo mu du kulo fram أها ako balma ke نعم ni teneta ala de yi garziga ni sanu keshi na إيكو تبغى ne du kulo ferima Naam. ni fen fen sura du kulo ngono bela jele tay أتى بقول nunu mafla نعم nunu tora ke fen samu ni wonci أها fo kadina na bakaram الله أكبر ki tigara e belelik أها ko mun kuma be an ko ku dole tara ni ne du kulo sa balma sama doma أها aketo ko du kulo spasman set mamina نعم atara sanu keshi sura ko أها sanu keshi in surna kono نعم kele on kele Naam. o yi banka ba don ko ta te kakana balma sama do hakila ala jonyi نعم ki tigala نعم ale fana ko bashita أها ay sanu keshi nduya نعم mbe ɲininkali kɛ dugu kɔnɔ ni maa mun sɔrɔla a la Ah. n'o ka ta ye sanu kɛsi ye Naam. n b'aw wele ka sanu kɛsi in d'a ma aw ɲɛna أتى بقول ni maa min ma sɔrɔ a la Ah. n b'aw ka sanu kɛsi d'aw ma ni ala jɔn أها a ye sanu kɛsi in bila a kɔrɔ kiiritigɛla ye نعم
ay kalo jaman jande ke ka srama mo sro mo ka ta ay ma fla no wi kana mu du kulo fere a balma sama doma ala mu du kulo sa balma sama doma ako ne ma sro du ko ma mo ka ta son keshi nga ne kiri tiga chom na ko jena ya balma fla no bela jene ko kambe jena o ka wa ne be fe e mu du kulo sa balma kema ni demu so bi bolo e mu fana du kulo sa i balma ke do ma ni denke bi bolo den no nge urbu dinari amba bo san geshi am den mu fu no a warto mu beto baba ke dem ga abeniri ne mu nyen kelam kele here kanni abrama sama do ni ba balma ke alake ni ko ta Sama ni here kam ni here ka kan ni balma sama do dron ala fana ba fo ne be fen daw ma mun ga tana be an karamɔgɔ sufi Musa Jara ale fana sɔrɔla ka tugu la laji ma sen ta ka dɔn maasi ka du kɔnɔ i ko sa yɛlɛma diɲɛ min dɔn wallahi n'a sen ta ka don i ka du kɔnɔ n'a bɔra ni sa yɛlɛma i bɛ dɔn sɔsɔli t'a la ala ka duwawu kɛ bara ilani balaji ilani imam shafi ako ma ra'aytu shay'an illa wa qara'tuhu nama fo yenyala dukolo safa fo se ka kala wa ma qara'tu shay'an illa wa hafiztuhu nama fo kala dukolo safa fo nya dosi wa ma hafiztu shay'an illa wa sabbat fi aqli nama fo dosi kun la fa ka ton dos kuna ta bo fo ta minge imam shafi abetala kala ndo do wadi mutede foli kandido ka balaji kon manno wakati ko imam shafi atara karamo bara karamo dasu ka kondomi mo mi hakili kadi ni hakili dum mbay ni doni mbay o lo karama saka do atmoro ay fam bela jeleke o do dasu masaka do atmoro karamo ko imam ako mun kebi depuis dugu jara fo ka se bima iya mun ye ika bi le kera chudi aya nya fo ka contrôle ke karamo kama ika bi le zurune fendo bala o mandi alai ora ke ika bi darsu masaka do ikuno note na nya e fon fe abatushi na ya dushi abto hakilila Allahu akbar karamo kama kaya munye ami fo karamo halo ina mi tude sura chene sura musulme nyameka nyamel tarba sura ka sura chepo ka bi ka sura muso boka bi dampe mimba gengala lo bora imam shafiya ye odo oye kotadi ma ami tudu dampe mimbora sura muso sena na ye amaseka tasu tudu Allahu akbar karamo ko shagawtu ila waki aswa hifzi wa arshadani ila tarkil maasi وقال لي إن العلم نور ونور الله لا يوطى بالعاصي أي دمك سكتا كرمهما كرمه كرما إكالو إمام دوني على كنور لي على كنور تاجم مامي كعلى سوسباي والله نبالو بالاجي كوربن كفمنتني الله أكبر إلاني بالاجي إلاني إمام الشافعي جمافلا جنوفلا ka demsani biya kanu takabo diya ko la kudo ala ko la Allahu akbar amano do ki ala ki kisi danga dum toro Allahu akbar la re kuma be fala ya ne kay ma siri ka kala kay siri ka kala bela jeli nam mora en toro réseaux sociaux Facebook direct na nya mi la mi ma do ma fi na tiga Allah ta barako ayana son 20 min sisa wallahi ala ki kisi danga dum toro ala ki danga genje o tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Sheikh Balaji Keita ale fana sɔrɔla ka bɔ ka silamɛ jama bilasira alhamdulillah imanya bilaw tawabe hakatu onti karamɔgɔ ye onti dɔɔni bagaw ye on ma kalan kɛ anw ye kunfinw ye nka anw ka laɲini tɛ fosi ye fo n'a kɛra kanu dɔ de donna dusukun na min taara ka bolo da anw nakun o de y'anw dakan ye
anw dakan o de y'anw nakun ye anw ye anw ye anw wasara ni maa sɛbɛw kanu anw ma fosi ɲini ka fara o kanu olu kanu o de bɛn'an sɔn alakira kanu na sallallahu alaihi wasallam hakili la an karamɔgɔw caman bɛ sigilen yan nɔ an ka imamuw bɛ yan nɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yan nɔ an ka dugutigiw bɛ yan nɔ maaw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na Seku Tijani ka wele in jaabi la ka taa sɔrɔ anw ye wele bila Seku Tijani kelen dɔrɔn de ma k'an sigi ka Seku Tijani kɔnɔ alhamdulilayi kene in tigi ye Seku Tijani Cheikh Ahmed Tijani hadara min don hadaratul wahadaniyatu de don Ahmad bɔra Ahad kɔnɔ la Muhammad ko in bɛɛ lajɛlen laɲini ye Muhammadu ko ye dɛ nka Ahamadu o ye Ala ka yirani ye Muhammadu de ye yɛrɛ yira ni Ahamadu ye Muhammadu o kama Ala ko ten to wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin anw ne Muhammadu dan fo n'a kɛra i ka kɛ hinɛ ye nka danfɛn bɛɛ lajɛlen nka don ko Ala ka laɲini diinɛ yɛrɛ kan Ala ka laɲini ɲɛnamaya yɛrɛ ko la kira ko in de don Muhammadu kama kɛnɛ in sigira an ma fosi mɛn an da fo n'a kɛra Alakira ye sallallahu alaihi wasallam munna Seku Tijani tɛ ɲɛnamaya ni kɛnɛ in ye Seku Tijani tɛ nisɔndiya ni kɛnɛ in ye munna a ye fɛn min kanu o de kanuna nin kɛnɛ in kan yan a ye maa min kanu o de kɔfara nin kɛnɛ in an ma fosi mɛn fo n'a kɛra Alakira ye sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin Seku Tijani Ala ka jɛn di Seku Tijani ma Seku Tijani ye Alakira yira o kama Alakira ye Seku Tijani yira duna laban ani duna daminɛ la Ala sɔnna k'a bɛɛ di Cheikh Ahmed Tijani ma duna daminɛ ani duna laban Ala sɔnna k'a bɛɛ lajɛlen di Cheikh Ahmed Tijani ma Ala ka jɛn di Seku Tijani ma alhamdulillahi rabbil alamin silamɛya kumaw o kɛra k'a ban pewu o tora o bolo Alakira y'a bɛɛ fɔ sallallahu alaihi wasallam a kumana silamɛya kan a ye silamɛya sarati bɛɛ fɔ k'a ban nɔgɔ fosi t'o la o kɔfɛ a nana i da don limaniya la a ye limaniya jɔyɔrɔ bɛɛ fɔ k'a ban pewu nka an kana ɲinɛ ko Alakira y'i da ma kuma kelen na dɛ o ye insanuya ye an kana kɛ kulo kɔfɛ la bi mana Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ka an na dɔnniya a la a bɛ yen o de kan ka Ala bato i n'a fɔ komi a ɲɛ bɛ Ala la tuna ɲɛ tɛ Ala la k'i k'a dɔn k'a fɔ ko Ala ɲɛ b'i la Cheikh Ibrahim ko Alakira sallallahu alaihi wasallam a kumana ni jama ka hakili kɛnɛmala kuma bɛ sokɔnɔla kuma bɛ sokɔnɔla ta sokɔnɔla kuma bɛ dɔnni in bɛɛ hadarila Alakira la sallallahu alaihi wasallam a bɛɛ tun hadarila Alakira la sallallahu alaihi wasallam Cheikh ko ko n'o tɛ ni a sɔrɔla kumakan in a tun m'a fɔ kɛnɛ ma k'a tun tɛna fɔ k'i ka Ala bato i n'a fɔ ko min ɲɛ bɛ Ala la dɛ n'o kɛra hasa ko fila bɛ yen nɔ fila bɛ yen Ala ka muradu tɛ na o la ko a tɛna kɛ fana i ka Ala bato i n'a fɔ ko min Ala ɲɛ b'i la
ako harsa fila min Allah sɔrɔla o ye tiɲɛni yɛrɛ ye. Allahu Akbar. a ko ko ala bato ala yɛrɛ kun de b'a ka bato kɛ Allahu Akbar. a yɛrɛ bakun kan n'a yɛrɛ kun ye. Allahu Akbar. cogo di Cogo di o fɔ an ye dɛ? anw minnu ni ala ye an garijɛgɛ don tijaniya la tijaniya fana bɛ sigilen ni gundo saba ninnu O ye gundo saba jumɛn ye? istighfaru salatul fati la ilaha illallah. an karamɔgɔw ye koda da yan o ye kuma caman fɔ. Allahu Akbar. muhammadu bushiri ala ka jaabi a ma. a ye mangutun fɔ ala kira la sallallahu alaihi wasallam. ala sɔnna k'a ka mangutun jaabi ka barika dɔn a la. mawludu kuma bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ burda bɛ da ala y'o barika dɔn muhammadu bushiri. nka muhammadu bushiri a kumana ni ala kira ka sifaw de ye nka zati tɛ la O ye jumɛn ye dɛ? zati tɛ yen dɛ. a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ lajɛlen ye sifaw de ye. Allahu Akbar. sifaw don cogo di. a ye ala kira mankutu ni fɛn wɛrɛw ye. o dɔ ye a ko ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ye kalo ye. ala kira kɛra lolo ɲaduman ye. alhamdulilayi kalo ni lolo bɛɛ sɔrɔla ala kira de kama. ala kira ka fisa ni nin bɛɛ lajɛlen. Sheikh Ahmad Tijani ala ka jami Sheikh Tijani ala kira sallallahu alaihi wasallam a yɛrɛ de seginna ka na k'i yɛrɛ kofɔ Sheikh Tijani ye hakikatan. alhamdulilayi a yɛrɛ kofɔ ni Sheikh Tijani ye nin juma kelen. o kama n ka kuma dɔw la n ko ten n ko mangutun a bɛ bɔda kɔnɔna la tiɲɛ don nka mangutun hakika ala kira sallallahu alaihi wasallam a mangutun zati a zati a bɛ jawratul kamali de kɔnɔ. a bɛ jawratul kamali de kɔnɔ. o kama jawratul kamali i y'a ye tijaniya zikiru la a nana bila fɔ jɔyɔrɔ laban in na. sɔrɔ laban in o ye fɔlɔ ye. a nana bila o kɔnɔ cogo di. an ye tijaniya wurudi in daminɛ ni juma ye. o de ye istighfar ye n'o ye astafurlah ye. astafurlah o ye silamɛya kumaw de ye silamɛya jɔyɔrɔw ye. o kɔfɛ an bɛna sɔli min kɛ ala kira kan sallallahu alaihi wasallam olu bɛɛ lajɛlen ye insaniya jɔyɔrɔ de ye. nka an bɛna laban k'an da don tawhid kuma de. kumakan min n'a ka di ala ye a ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ kumakan bɛɛ lajɛlen kan. la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. tijaniya kuma an bɛna an da don o de kan. an bɛna la ilaha illallah min fana taga ni ka segin ta. la ilaha illallah in kɔfɛla la n'a ma ɲa i ye ala kɔfɔ kɔnɔ a ka kan i ka ala dɔn de i ka sɔrɔ k'a ko suma. o tɛ ko n'an ma ni ala dɔn ko cogo de la an b'a ni ko suma. kan ka n'a bato abada n'an m'a ɲini k'a dɔn. la ilaha illallah. o la ilaha illallah in de ɲininkalibaga a bɛna ɲininkali tɛngo yala la ilaha illallah in munna an ye muhammadu rasulullah tugu ala sallallahu alaihi wasallam. ala yɛrɛ de y'o kɛ. ala de y'o tugu a la n'ale ala yɛrɛ kun. donc o de kama a bɛna jawratul kamali fɔ. jawratul kamali min n'a bɛna fɔ a ɲɛna ne kira sallallahu alaihi wasallam a ye nin dicté Cheikh Ahmad Tijani kunna. a y'a dicté Cheikh Tijani kunna nka a yɛrɛ de b'a yɛrɛ kun fɔla Cheikh Tijani ye k'a sɔrɔ hali a ma da maga a yɛrɛ tɔgɔ la.
tijan ko be o ba kala ma joye muhammadu to ne jawratul kamal ko ngatel ma be kuma la kira kan ka se yoro mina ati fo yoro sila fala kira kan e jo kana Allahu akbar ya alhamdulillah ambi ala tamuni nuni ambi ala barakata jondo nan ni gundo en kono ka sama ka wo be ka da am Allahu akbar maulana shaykh ibrahim Niass radiyallahu anhu Sebranya si ala ka gundo marale sebranya ala ka gundo marale ko chukore anyo foni kenen kan atiba ango Sheikh Ibrahim Niass ala ya zati de rabbangi Sheikh Ibrahim na ko chukore o kuma mun bena kunya hawo ma kuna amba do ni kenen ye ma sabo ka kenen do waju ka kenen do kalan kenen te nga kodon kenen do kodon bali te se ka to Sheikh Tijanna la kodon bali na o tike Sheikh Tijanna ka kalani parce que chemi nya ka joyoro don ka kalandi un sugandi depuis tumana na an fa adam be jini bogo chama jara o ti ko don bali fi ko don dani o tayi o ya ka kalande musu bani de bo wati ko no lala alhamdulillah donc ko don no de betu Sheikh Ibrahim e Sheikh Ahmad Tijani na ala ka jambi am amin amin Allah ya rabbal alamin alhamdulillah rabbil alamin kay ko min kenen nu ye ni sondia kenew de do wallahi kalante doninte fusi mam bla kanin kenen nu sidi fona kera kanu drone do kanu mi do kanu intara ka ambulo atara ka ambulo kama ni kanu drone mi ko ni wajibe ba mana ka ukaunte on terana belajili bimana onga kanu fe o banya ko amma fa alhamdulillah asa anga toka ala baraka dali we amma jidi anya kanu no chama sigira ya we kuma chama fo ya we mangutun dota ka anya o sigira shebranya sikote to ako mangutun ye sifaya sabai ko mo kelembe no ko mangutun benen dola ako mo wasuga juman ke mo min niya mangutun chugo la aba finya ke mangutun nyuma min ta kan sigira ala kan so yo Allah sebram ko mangutun benen dola ako ko mo flana ko mangutun benen dola yani ninga ko mo flana juman ke ako mami abala ka bara juguke mau bala ka tan anya korola malwa ka mano bara jugue ube tanga mangutun noye ato la ta so sebram ko mo sabana mangutun benen do muamina ya mangutu imam mangutu alea besigi alani Allahu akbar ape kile ape wadi arifuna Allahu akbar ayo arifuna utlani ala ulutlani ala ubana ala abe kene ulu yorola Allahu akbar kadaka ulu nuka bunya ya bela jelenta kadi alama Allahu akbar unujo ala nya kuntle nana uga doya dira ala alhamdulillah am fana ay mangutul ni anya bla arifuna uga ala ka ande sawa amin amin na mawludu ni chubana sama taala ko dira amin ye Sheikh Tijan Jansa ami Sheikh Tijan Jansa Allah minaye mawdu'i tabona minaye jafe alhamdulillah ummi alatan
anw bɛ ala barikada anw bɛ ala tanu ala ka kow bɛɛ lajɛlen na an bɛ ala barikada ni ala ka kow bɛɛ lajɛlen kaikaw ka anw ye yan nɔ mikrow bɛ anw bolo k'an bɛ kuma wallahi kuma diya tɛ kuma ka gɛlɛn anw ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ni kuma kɛra wari ye o ma kun bɛ kɛ sanu ye ni yamaru dɔw cɛ kuma ka gɛlɛn anw ma dɛ anw kuma yɔrɔ fosi tɛ yan nka yamaru jɔnjɔnw don nin kɛnɛ in sigira ni izinu jɔnjɔnw de ye n'aw mɛnna aw mɛnna aw bɛ gundo kuma mɛn nka aw ma don gundo so kɔnɔla la nin kɛnɛ in ye gundo so kɔnɔla ala ka gundo a bɔyɔrɔ ye nin kɛnɛ ye ala ka gundo a sigilen don nin kɛnɛ ye kɛnɛ lankolon tɛ kɛnɛ gansan tɛ Sheikh Tijani ka kɛnɛ tɛ kɛnɛ gansan nka an bɛ foli ani tanuni ni barikada an b'o kɛ kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen maaw ka sigi fo ka se nin ɛri in na tan nɔ wallahi ni ala ko tɛ a tɛ kɛ nin ji in kɔrɔla la tan nɔ ni ala ko tɛ a tɛ kɛ an y'a dɔn an danganiyara la k'a fɔ ko alamɔgɔw bɛ yen nɔ alamɔgɔw ma ban fiyewu an y'a dɔn an danganiyara la k'a fɔ ko Sheikh Tijani kanubagaw bɛ yen nɔ Sheikh Tijani kanubagaw ma taa fiyewu an b'a dɔn an danganiyara la k'a fɔ ko Sheikh Ibrahim ninnu o kanuɲɔgɔnw bɛ yen nin kɛnɛ bɛ alakira sallallahu alaihi wa sallam ka kɛnɛ o kama kuma fosi ma fɔ yan nɔ fo n'a kɛra alakira ye donc alhamdulilayi an ye ɲinanta ye cogoya min na san wɛrɛ t'a ala ko yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen an bɛ sira min kan ala ka ne ni aw bɛɛ jidiya kan ala k'an n'aw bɛɛ lajɛlen don bɛ sira in kan ala k'an ɲɛkɔbɔya sira in kan ala k'an fatu sira in kan laɲiniw ala k'a bɛɛ lajɛlen haminako dogolen a n'a bangelen a bɛ maa o maa la ala ka bɛɛ lajɛlen sira ɲini fɛn an balima minnu bɛ tunga la an bɛ dugawu kɛ ala ka tunga diya an balimamuso minnu ani an balimakɛ minnu bɛ furu ɲini na ala ka furu la wasali minnu bɛ baara ɲini na ala ka baara la wasali minnu yɛrɛ bɛ dɔɔnin ɲini na ala k'u sɔn hikima dɔɔnin dalen ye nafolo ɲininaw ala ka nafolo la wasali ala k'o kɛ alakira bonya sɔli ala Mustafa wasali o kɔfɛ k'a kuncɛ ni an karamɔgɔ Aliyu Gindo ye kaw wo maliyɛnw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an ka ɲini ka Seku in an k'a dɔn parce que kun jumɛn na an bɛ kuma in fɔ an b'a fɔ ni dalilu de ala ka waliyu ala kɛ tiɲɛ tabaw de kama ye kuma caman fɔ kuma dɔw bɛ yen a bɛ fɛ k'a fɔ jama ye mais a bɛ siga ou bien a bɛ fɛ k'a fɔ cogoya min na jama la maa dɔw bɛ se ka sɔrɔ n'a ye kuma in fɔ u bɛ n'a fɔ a bɛ fɛ k'a yɛrɛ fɔ fɛn dɔw ka ɲi maa dɔw da ka tɛmɛ maa dɔw kan an b'a fɔ ale ma ko badaji halisa Seku bɛ fɛ ka fɛn dɔ de yira aw la k'a yira k'a fɔ ala ye Cheikh Ibrahim Niasse ala y'a sugandi ka tɛmɛ sugandili fɛn bɛɛ lajɛlen kan ala kɛra kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam o kama Cheikh Alhaji Ibrahima Niasse a b'a fɔ Cheikh Tijani b'a fɔ ten ala kɛra b'a fɔ ten sabu olu bɛ yen ka taa sɔrɔ farikolo ti ala kɛra b'o fɔ a ko ale ala kɛra b'a ka kiraya la
a bɛ ka kira baara kɛ a b'a ka kira kalama a b'a ci la fo ka sɔrɔ an fa Adama ji ma kɛ bɔgɔ la fiyewu. Cheikh Tidiane b'o fɔ a ko ale Cheikh Tidiane b'a ka kutubuya la a bɛ ka kutubuya baara kɛ ka taa sɔrɔ an fa Adama ji ma kɛ bɔgɔ la fiyewu. Cheikh Niassi b'a fɔ a ko ale Cheikh Ibrahima Niassi a b'a ka walijuya la a bɛ ka walijuya baara kɛ ka taa sɔrɔ an fa Adama ji ma kɛ bɔgɔ la. Ni nin fɔra fɔra ni maa hakili a bɛ wasu kosɛbɛ sabu an ka dɔn k'a fɔ ala ye nɔɔrɔ dɔw de ci ka taa sɔrɔ dugukolo ma na dugukolo in bɔra olu nɔɔrɔ ninnu de la kama nɔɔrɔ ninnu sugandilen don ala yɔrɔ ka bɔ ala kira la ka na Cheikh Tidiane na ka sɔrɔ ka na Maulana Cheikh Alhaji Ibrahima Niassi la. Olu nɔɔrɔ ninnu olu fana farala ɲɔgɔn kan u wolola o wolo in o de kɛra ji ye o ji in de kɛra an ka Seku y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko ala kira cira wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ala kira cira ka kɛ hinɛ de dan fɛn bɛɛ lajɛlen. O hinɛ ti dɔwɛrɛ ye dɛ o hinɛ de sigilen filɛ. Ala kira kɛra hinɛ min ye dɛ o hinɛ de sigilen filɛ. A ti n'a fɔ ko hinɛ dɔwɛrɛ don dɛ o kama olu de nana wasa ka se ka maaw guider k'u bila ala kira ka sira kan. Ni tugur'u la i tugura ala kira la sallallahu alaihi wa sallam. Ni min tugu la fana alhamdulillahi rabbil alamin a t'u bɔ u bɔcogo la fiyewu sabu u bɛ ala kira ka ci de la yen don. O kama Seku an k'a ɲini k'a dɔn an k'a tugu a la an k'a dɔn k'a fɔ ala ka cɛ mun don ala ka cɛ sugandilen de don. N bɛ min fɔ aw ye bi fɛn kelen bɛ yen o ye ala ye. O kama ala y'a yɛrɛ kerebansi a waati bɛɛ a tilala a ye mun k'a filanan ye a ye ala kira k'a filanan ye a tilala a ye mun k'a sabanan ye a ye Cheikh Tidiane k'a sabanan ye o kama a ye mun k'a naaninan ye a ye Maulana Cheikh Niassi k'a naaninan ye. Ala ka bɛn sara. Wajulu kɛnɛ kuncɛlen kɔfɛ an sɔrɔla ka kuma galamani tɛngu kɛnɛ in yɛrɛ labɛnbaga Cheikh Balaji Keita ale fana sɔrɔla ka bɔ ka dakuruɲɛ fila foli ani kɛnɛ yɛrɛ sigi kun fɛn min sɔrɔlu la Shirifila TV tɔgɔla ne ni aw an ka jɛ an ko ɲɛmada. Alhamdulillah rabbil alamin ni tɔn bɛ sigilen ka yan n'o ye Ahlu Faydu Tijaniya ye a bɛ sigilen ka yan nɔ a bɛ waati jan bɔ tɔn in yɛrɛ kun a ɲɛmɔgɔyaw a n'a koɲaw o talen do ka di an yɛrɛw ma nka an ka ɲɛmɔgɔw fana bɛ yen nɔ depuis Senegal ka taa se Mopti ka taa bɔ Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka ɲɛmɔgɔw fana bɛ yen nɔ kan nka tɔn in kɔni a jabala a bɛ sigilen ka yan nɔ bolofara wɛrɛw fana bɛ tɔn in kɔnɔla la fo ka taa se Côte d'Ivoire ma ani farajɛ jamana ninnu dɔw la n'o ye Faransi ninnu ye ka na se région tɔw la quoi tɔn bolofaraw bɛ sigilen yɔrɔ wɛrɛw la yen inshallah an b'a fɔ depuis baara ninnu daminɛra fo sisan an ye nɔgɔya de sɔrɔ baara ninnu na ka sabu kɛ gɛlɛya minnu n'a sɔrɔla ko bi sɔrɔ baara ninnu na an bolo gɛlɛya ninnu ye nɔgɔya de ala ko fan bɛɛ lajɛlen bɛ ten a tɛ taa abada ni ma gɛlɛyaw sɔrɔ a la mais ala mɔgɔw yɔrɔ la o gɛlɛya ninnu ye nɔgɔya dɔrɔn de an b'a ye ni o dɔrɔn de inshallah taala nin baara ninnu fana an bɛ ala tanu na an bɛ ala barikada k'a fɔ ko nin baara fɛn fɛn bolo dara alhamdulillah an bɛ foli bila ani tanuni bila an kalanden ɲɔgɔnw ma nin ye olu ka cɛsiriw ye ani kanuɲɔgɔnw ka cɛsiriw don ka nin baara ninnu kɛ nin dɛmɛw tɛ bɔ yɔrɔ si la fana kɛra ala yɛrɛ zati yɔrɔ la ala b'a kɛ ni an kalanden ɲɔgɔnw fana ye an bɛ jɛ k'an ka dɔrɔmɛ minnu fara ɲɔgɔn kan ka mawludu in ɲɛnamaya inshallah ala k'an bɛɛ sababa ma. Alhamdulillah rabbil alamin an balimaw aw minnu sɔgɔlen bɛ Shirifila TV jabarani na nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani wale ɲuman dɔ o ye aw de ta ye nin kun ye an ye ka ye kɛnɛba min sigira ka sanga ni Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ale ka bangeli nisɔndiyaw yirali hukumu kɔnɔna na ni ɲinɛnta bɛnna a tako 4nan ma kɛnɛ min labɛnna Ahlu Faydi Tijaniya fɛ ka bɛn octobre kalo ma san 2020 nin kun ye an ye wajulu kɛnɛ kan bilasiralikan minnu dira an karamɔgɔlakaw fɛ a mɛnni ani k'a ta ka baara kɛ ala ko nɔgɔya duwawu minnu kɛra kɛnɛ in kan ala ka duwawu ninnu jaabi an ka jamana ala k'a basigi ala ka bɛn ani kelenya ala k'o sabati a kɔnɔna na k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin ka ye a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida nataw shukran lakum wa dumtum fi riayatillah.
galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la namara si kolonba o yo tiɲɛ wele la. fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wele la.